Modibo Jurte shariyatigu ye ale ɲangini san 5 kaso ye sabla a bina a sigiɲɔgɔnmuso dɔ kan an balimaw kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko janvier kalo la san 2000 ale ni 21 don la dugukila fɛ nɛgɛ kaɲa 3 wagati an balimamuso dɔ ni an tɛna ale tɔgɔ fɔ dɔ kɔni de taara ale ka da la k'ale ka da gosi ko ni mankan in kɔni kun bɔlen do denmisɛnnin mankan fɛ nin tigi kɔni ye a laɲini ale fɛ ko ale kɔni ka ɲama ka siyɔrɔ d'a ma ko sɔni dugu ka jɛ denmisɛnnin in kɔni hinɛ ale minɛ ale ye dayɛlɛ waati min na ale taara sɔrɔ ko kamalenkɔrɔ dɔ kɔni ne kun do ka taa sɔrɔ fɛnɛ nin tigi kun kelen do ka banfila kɔni do a ɲɛda la ale ma se k'a dɔn maa kelen min do nin tigi kɔni ye marifa jɔ ale la ni ka sɔrɔ ka ale ka sokɔnɔfɛn nafamaw ka olu minɛ ale la a bolola wariw ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ ale la ka sɔrɔ a kelen bɛ ka marifa kɔni ɲɛsin ale ma o tɛmɛlen kɔfɛ fɛnɛ a tilala ka bin ni muso in kan k'a to o waleya in kɔni na a kɔni ka ɲɛla banfila ye o kɔni de bɔra ka bin muso ale yɛrɛ kɔni ye a dɔnyɔrɔ sɔrɔ nin kamalen na ka taa sɔrɔ ko u sigiɲɔgɔnkɛ dɔ kɔni do cɛ kɔni ka ɲɛla banfila ye kɔni bɔlen ka bin a siranna a kɔni bolila ka taa nka o kɔfɛ an balimamuso ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara kalabankoro yen polisiso kɔni na ka taa a ka plainte do yen nɔ o kɔni kɛlen tile 3 o kɔfɛ polisiw olu wulila Modibo Jurte kama ni o kɔni kun ye bingalikɛla in ye tɛgɛ dalen cɛ in kan wagati min na u taara bɔ a ka so kɔnɔ ka taa sɔrɔ maramafɛn caman kɔni bɛ yen nɔ marifa ale ni marifakisɛw fo ka taa se muru ale ni besew bɛɛ lajɛlen ma bingalikɛla in ale kɔni ɲininkalen ni maramafɛn ninnu ye u yɛrɛ sɔrɔ a ka so kɔnɔ mun na a ye a yɛrɛ k'a fɔ ko sufɛlaw fɛ ko ale bɛ to ka a yɛrɛ lakana ni ninnu ye ko nka ko mun kɔni ye marifa in kɔni ye ko o tɛ ale ta ye a ye maa wɛrɛ tɔgɔ fɔ ko o ye o tigi ta ye fintigilakaw olu taara se o cɛ in fɛnɛ ma ka o fɛnɛ minɛ o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko marifa in kɔni tɛ ale ta ye ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ekɔliden dɔ ta ye ni maa fila ninnu u bɛɛ lajɛlen kɔni minɛlen tora finitigilakaw bolo yen nɔ octobre kalo tile 20 ale ni 8 tɛmɛlen na san 2000 ale ni 22 kɔnɔna la kiritigɛ minnu bolodalen do Modibo Jurte ale kɔni ka kisa taara a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la ni cɛ in kɔni a welelen ye bɔgɔ jeninen kan kiritigɛlaw kɔni fɛ fɔlen ninnu kɔni si ma jɔ a la nka a binna muso min kan o kɔni b'a dɔn tigitigi ko ale de do wa o kɔfɛ a ko ko cɛ min kɔni ta kun ye marifa o cɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana ni ka a yɛrɛ lajɛya o kama sariyatigiw olu kɔni ye o cɛ in nabila nka Modibo Jurte ale kɔni nɔ minɛla an ka kiribulon tigilamɔgɔw fɛ olu kɔni ye a ɲangi ni san 5 kaso ye an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ